الحمد لله القائل في محكم تنزيله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي تبسر فلا جباو ملكونا ملكوكا كوفو كوالي مدون سانغاني واتي نيجم كان كرنكرني إنا فاو يربا دون جبو منا دين بارو تلسر فلا سانفه madola ka wuli ka sella limuma anu ka baroke Allah taala ka dine sanumaka madola ka donba do yere bismillah telesrifla jabala kono anu ka kuma Allah taala ka ni dine sanumaka o kuma konnala anga bima welele ode ankaramo ananga almami imam Sidiki Diallo juma misiri ba mimbe bukuni Medine o kutuba kala bado juma la sellado au conseil islamique dina ko nyemoya o kalfale même amina au conseil islamique to wala buguni o de do ana de bina baroke ni jemu kan kono al imam assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kurbasi amalatano dema bidi alhamdulillah bashfuti dema kalandew bashita kalandewna misiri ma bela jiri misiri ma buguni babi fo alhamdulillah rabbil jawara bismillah sa alhamdulillah imam ka foli koma sigini ana bina baroke jate kan kalo jate san yɛrɛ kɔnɔ an bɛ a mɛn kuma caman bi ko ninnu na kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ kuranɛ ye nin bɛɛ fɛrɛfɛrɛ latigɛ nka adamadenw ka faamu ani kalan yɛrɛ dɛsɛ o bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ an ka babu in a bɛ fɔ ko at-takwimul miladi nin tɛ anw ka kan ye alhamdulillah nin kɔrɔ imam inshallah alhamdulillah ambe kuma doni ala taala tanoni amba fo alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallim صدق الله مولانا القائل في كتابه العظيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان أنكلم كوكا سيتي تانوكا بركدا مسامناني تانوكا كان ولي من دوم مسادو جيجي سمي مسادو o kɔfɛ a ka nɛɛma na ka kisi a ko jidi tuma bɛɛ yɔrɔ bɛɛ danfɛnw lafsamanci kan n'o ye Muhammad Mustafa alayhi salatu wasalam ale min kɛra ka kɛ rahmatan lil alamin ale tɔgɔ ko rahmanu an y'o de fɔ sisan rahmanu kɔrɔ de ko danfɛnw bɛɛ lajɛlen rahmanu ye danfɛnw bɛɛ ye ale de y'an ladɔnniya alikuranɛ la ka adamaden dan ka kalan farafasiya la o kɔfɛ an bɛ ka kuma jaabi di wala an sigi kun ye fɛn min ko ye an b'an yɛrɛ kalifa ala ma ala de ye dɔnni tigi ye inshallah i ko at-taqwim al-miladi taqwimul miladi n'an k'an b'o kɔrɔ d'i ma an b'a fɔ ko nansara san jate walima an b'a fɔ ko calendrier chrétien walima an b'a fɔ ko calendrier grégorien walima an b'a fɔ ko calendrier julien o kuma nin de ye taqwimul miladi kɔrɔ ye taqwimu o ye waati jate ye miladi ye bangeli ye donc o kuma a bɛ fɔ dɔrɔn ko nabila isa ka bangeli san waati mun jate sigira o la maana kalo minnu jate minɛna ka kɛɲɛ ni waatiw ye dɔnnibagaw fɛ o calendrier min b'an bolo sisan o de bɛ wele ko taqwimul miladi nansara san jate ɲɛnabɔlilan o de walanda do ala kan misaba amina Allah taala na alhamdulillah bina fa anga walanda mina boli o de kan san yɛrɛ kɔnɔ jate kalo minnu b'a kɔnɔ ni ala sɔnna ma amina boli kɛ o de kan inshallah n'an ye kuranɛ lajɛ inshallah suratul rahman kɔnɔ ala taala b'a fɔ ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim ash-shamsu wal qamaru bi husbanin na nin kɔrɔ layini jumɛn bɛ nin na alhamdulillah usa jawra ni aya ye aya baye suran ba kɔnɔ ka bɔ kuranɛ kɔnɔ min fana ye kumakanw la sanuma ye ka bɔ ala sanuma ka kumakanw na yani n ka don aya in kɔnɔ imamu Suyuti ko ten de ko ni maa min man arada ulum al awwalina wal akhirina ko ni maa min b'a fɛ ka fɔlɔmɔgɔ tɛmɛnenw ka dɔnni ani labanamɔgɔ tɛmɛnenw ka dɔnni sɔrɔ k'i ka jigi alikuranɛ kɔnɔ fa innahu alkawnu almusawwar almastur ko kuranɛ ye
l'univers ɲɛnamaya yɛrɛ a fɛn ye taw n'a fɛn ye balo o dɔnni o bɛɛ de sɛbɛnlen de ye kuranɛ ye. Allahu akbar. Ala k'an bɛ sababa ma. Amin. I ye aya min ta nin ye ash-shamsu wal qamaru bi husban hakili la suratu rahman aya 5 n'o tɛ Ala taala ko cogo di aya in yɛrɛ suran kɔnɔna na dakuruɲɛ damadɔ kɔnna n ye minnu kɔnna n ye o ye faamuyaliba ye a y'a daminɛ jumɛn na ko rahman an k'i ma ko rahman kɔrɔ ye di o ye danfɛnw de ye hinɛ labɔlen ma kɔrɔ ye danfɛnw a ka hinɛ de y'a to n'a ye danni kɛ o sinon a mago tɛ foyi la a ko allama al-Qur'an ale de adamaden kalan al-Qur'an la o kɔrɔ ye dɔnni bɛɛ lasili bɛ bɔ kuranɛ kɔnɔ o de kosɔn kuranɛ dira kira ma ale cira diɲɛ bɛɛ ma khalaqal insan ale de ye adamaden dan adamaden ka valeur bɛ dɔnni jumɛn ye allamahul bayan a ye adamaden ladɔnniya farafasiya la donc farafasiya ye belebeleba ye kuma ye dɔ ye sɛbɛnni ye dɔ ye tamasiri yira ye nka o bɛɛ bɛ ta fɛn jumɛn kan elbas recherche ka ko ɲɛɲini ala y'a bɛɛ dan ka bila an yɛrɛw bɛ a ɲɛɲini donc aya in ko ash-shamsu wal qamaru bi husban le soleil et la ligne ko tile ani kalo ninnu fila évolue selon un calcul. Le soleil a koko ash-shamsu tile wal qamaru la lune ani kalo bi husban ko évolue selon un calcul ko tile ni kalo olu bɛ boli de la o boli in fana o bɛ ka kɛ jate de bɛ ka minɛ ka taa tile ka boli ye jate de ye kalo fana bɛ ka taa a bɛ ka jate de kɛ aw ye donc n'i y'a lajɛ fɛn fila fɔra a kɔnɔ tile ko fɔra ka kalo ko fɔ ko nin fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka évoluer ni boli de yatatawwarani bi ay bi hisabin hisabu jumɛn calcul o calcul no ala de bɛna jigin k'o détail d'aw ma donc o ye jumɛn ye a ko allamahul bayan an ye hadamaden ka dɔnniya farafasiya la hakili b'a fɛ a bɛ observation kɛ donc o tuma a yɛrɛ de bɛna a yɛrɛ farafasiya tile bɛ ka boli min kɛ a bɛ min ɲɛ ale ye kalo bɛ ka boli min kɛ a bɛ min ɲɛ ale ye hadamaden yɛrɛ de b'a yɛrɛ farafasiya o la sabu a y'o hakiliba d'a ma donc Jawara nin ye aya ba ye kuranɛ kɔnɔ an bɛ ihtimalu fila sɔrɔ a kɔnɔ ihtimali nin kɔrɔ ye di n'an aya in kɔlɔsi an bɛ laɲiniba fila de sɔrɔ a kɔnɔ a fɔlɔ jumɛn ye o ye hisabu shamsi a ye tile fɔlɔ ko fɔ ko tile bɛ ka jate kɛ aw ye donc o kɔrɔ ye tile ka boli jate dɔ de b'a kɔnɔ adamadenw ye recherche kɛ tile bɛ waati a bɛ distance min boli heure kelen kɔnɔ o bɛ sa 720 000 kilomètres par heure tile b'o de boli tile ka bɔ a nɔ la heure kelen kɔnɔ voilà c'est kuranɛ y'a yira k'a bɛ ka jate k'a ɲɛ suratu yasin y'a fɔ n ye fana wa shamsu tajri li mustaqarrin la donc a ka heure kelen a bɛ boli min na dawuru don a bɛ tourner de n tilenna janboli tɛ a bɛ munumunu de donc heure kelen kɔnɔ adamaden sera ka min jate sɔrɔ 720 000 kilomètres donc tile kelen kɔnɔ ka bɔ sɔgɔma ka se tile binni na tile bɛ waati min boli o bɛ taa bɛ 17 280 000 kilomètres par jour kilomètre million 17 ani ba 280 kɔ o bɛ ka boli furancɛ min kɔnɔ wa samaw khalaqnahu bi aydin wa inna lamusa'una an ye sankolo danni fanga de ye a furancɛ fɛrɛlen don dɛ yɔrɔ fɛrɛlenba don a fɛrɛlen don donc an ye tile ka boli min fɔ sisan ko kilomètre million 17 bayanu de y'a to n'an sera k'o dɔn farafasiya sɛbɛnni b'a la kuma b'a la observation b'a la wa tajriba expérience b'a la ala tɛna jigin kɔnɔ ɲɛnabɔ e ye ko e ye silamɛ ko ye il faut faire des recherches n'i ye tile yɛrɛ lajɛ tile yɛrɛ a kuturu n'an b'a fɔ a ma ko a largeur o bɛ 2 millions et quelques kilomètres ma yani o y'a a ligne médiane ye voilà o t'a bɛn kilomètre million 2 ma tile min filɛ i bɛ min fitinin ye kilomètre million 2 de don a kundama ka bɔ a côté kelen ka taa côté kelen ko al-qutr donc o ye fɛn belebeleba de ye o tuma Jawara jate fɔlɔ min bɛ nin aya kɔnɔ kuranɛ y'a sabati tile ka calcul bɛ yen a filanan wal qamar kalo fana ka calcul bɛ yen awɔ tile ta bɛ a dan ma tile ka jate bɛ yen kalo ta bɛ yen kalo fana ta bɛ yen kalo nɔgɔlen bɛ tile de la o
tile bɛ boli min kɛ ni kalo ma o déplacement k'a nɔfɛ kalo bɛ sa a tɛ balo parce que kalo ye jismu mu'tam ale ye farikolo min ye lumière t'a la a kɔfɛn tɛ ye tile de b'ale charger ale de bɛ tugu diyagoya don fɛn fɛn bɛ sanfɛ a ko kullun fi falakin yasbahun tile bɛ ka déplacement min kɛ ni sanfɛ fɛn fɛn ma k'a nɔfɛ i bɛ sa i tɛ balo il y a plus de 200 milliards étoiles dono milliard ba fila ni kɔ madamadenw sera ka min dɔn a bɛɛ bɛ déplacer Allahu akbar bɛɛ bɛ taama ale nɔfɛ bɛ déplacer wal qamar qaddarna laha manazila hatta aada kal urjun qadim kɔrɔ a ko kalo fana an ye dansigili kɛ a bɛ boli voie dɔ kan e comme terrain bɛ boli araye kɔnɔ cogo min n'a bɔra voie kan dɔrɔn a ka mɔgɔ bɛ ban parce que n'a bɔra voie kan a tɛ tile ka chargement sɔrɔ donc ale ka boli a bɛ don soden dɔ kɔnɔ ka don soden wɛrɛ kɔnɔ donc a b'a ɲɔgɔn kɛ tile nɔfɛ o bɛ taa bɛn 12 mois ma dugukolo fana b'a ka a nɔfɛ o bɛ taa bɛn 12 mois kelen ma kalo 12 ma voilà donc ni ala in kɔnɔ faamuya min b'a kɔnɔ dɔnni dunkew fɛ o de ye jate fila de b'a kɔnɔ tile an b'a fɔ ma ko calendrier solaire tile ka waati jate kuranɛ y'o fɔ an ye yan donc an ka thème bɛ min kan takwimu miladi nin bɛ k'o de fɔ an ye n'o ye nansara san o y'u ka jate ta ka bɔ tile ka boli kan nansara san i n'a fɔ n'an ko nansara san nabiyulahi isa ale ka bangeli an b'a fɔ ko janvier février mars avril mai olu kalo ninnu olu taara tile ka déplacement recherche dɔw de kɛra mɔgɔ minnu y'a kan da bɛna se olu tɔgɔw ma komi ko aya min filɛ nin ye ko kɔrɔ jumɛn b'a la donc nin ayatul ilmiya dɔ de ye nizamu takwini de b'a kɔnɔ ordre univers ala ye ordre dɔ bila ɲɛnamaya kɔnɔ donc recherchekɛlaw de b'o ye n'i ye sariya kalan i tɛ se k'o faamu abada n'i ye sariya kalan o t'a to i ka se ka nin faamu fo minnu y'a recherche kɛ i ka min olu ka kɔ la pour que i ka faamu sɔrɔ a kɔnɔ i ka sɔrɔ ka kuma ni sariya kumacogo ye donc tile ka bolili ni o jate bɛ fan caman jamana caman kɔnɔ n'o calendrier b'an bolo o taara an bɛ se k'a fɔ kuranɛ kuma na kan wal qamar kalo fana bɛ boli la donc o ye shuhurul qamariya ye n'an b'a fɔ ko farafin kalo k'a sɔrɔ farafinw ka fɛn ɲɛɲini tɛ wala an b'a fɔ ko silamɛ san jate donc o talen don ka bɔ kalo ka don ka bɔ kan farafin kalo o talen bɛ ka bɔ kalo ka don ka bɔ kan o bɛ ye a bɛ sa a jɔra a filɛ a bɛ sa a bɛ ye mais shuhuru shamsiya n'o ye calendrier gregorian ye min talen bɛ ka bɔ tile ka bolili kan ale tɛ ye ɲɛ la waati de b'ale calcul mais baara bɛ ka kɛ n'ale baara bɛ ka kɛ n'ale de ye ka caya yɛrɛ ka caya bon min yɛrɛ bɛ ye ɲɛ la donna a bɔra n'a bɛ fɔ o ma ko farafin kalo o ka dɔgɔ anw fɛ yan jate ka dɔgɔn ale kan jate ka dɔgɔ yan donc mais nin bɛɛ bɛ waati kɔ ala ko inni ana daharu fala tasubu dahara ala ye waati ye an kana waati nini waati man ka nini fɛn dɔ tɔgɔ bɛ se ka ta ka da waati la mais o tɛ waati yɛrɛ kɛ juguman ye fɛn dɔ tɔgɔ bɛ se ka ta ka da la mais o tɛ waati kɛ juguman ye kafiri bɛ fɛn dɔ dilan i b'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ tɔgɔ da la mais ni fɛn in tɛ fɛn juguman ye o b'an ban la ni téléphone fila an bolo yan nɔ mɔgɔ fɔlɔ min y'a dilan ce n'est pas un musulman silamɛ tɛ mais a b'an ban la a bɛ fɔ ko iPhone kɔrɔ ye mun e b'a dɔn wa Tecno est-ce que e b'a dɔn mun don an b'a fɔ ko usine don mais mun de don mɔgɔ min ye nin bon n bɛna komi an ka wala exemple don pour que ka hakiliw dayɛlɛ k'an ka kunu foyi tɛ se ka na silamɛya ɲɛnamaya kɔnɔ silamɛya tɛ se ka mun expliquer hakili la i ye dɔ faamu ni aya in kɔnɔ donc tile ka waati jate o fɔlen don a kɔnɔ kalo ta fana fɔlen don a kɔnɔ inchallah ala k'an bɛn sababa ma amina alahu taala an baden tɛbɛsirifila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ aw bisimilalen don aw ka jɛmukan mandi ka diinɛ baro ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka wuli ka se lalimu ma kuma dɔw la ka dɔw yɛrɛ bisimila télésirifila jabala kɔnɔ an n'u ka baro kɛ alahu taala ka diinɛ sanuma kan inchallah ani maa min do bi o y'an ka alimamiba ye kutubakɛlaba imam sidiki jalo n ye sigiyɔrɔ bɛnnen do buguni medine ma juma misiriba buguni medine kɔnɔ o kutubakɛlaba do haut conseil islamique diinɛ ko kalifalen do maa min na bi buguni kɔnɔ imam sidiki jalo do an n'ale de bɛ ka baro kɛ jatew sigi cogo kan miladi ani kamari farafin kalo ani nansara kalo a bɛ fɔ cogo min na an bɛ ka baro kɛ o de kan baro kun fɔlɔ tɛmɛna sisan baro kun filanan kɔnɔ
yali to kalo yɛrɛ a bɛ fɔ cogo min na janvier février o kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn parce que an b'a mɛn imam tɔgɔ dɔw bɛ di a ma fo maa bɛ siran a ɲɛ awɔ nka yɛrɛ par exemple u bɛ tɔgɔ dɔw fɔ a ma cogo di dɔw b'a fɔ janvier boli tɔgɔ don février boli u b'a fɔ fɔ ka na bon fo ka taa silamɛw yɛrɛ ɲugun oui ka mɔgɔw tɔgɔ don ɲɔgɔn yɛrɛ bolo dɔw bɛ dɔw kafiriya ayiwa ala k'an bɛ sɔn a ba ma Jawara adamaden jugu fɔlɔ ye jahalu de ye al insanu aduwwun liman jahil o kɔrɔ i ma fɛn min dɔn dɛ i kɛra o fɛn jugu ye parce que a dɔnbaliya ye banaba de ye i ka ɲininkali ɲɛna baro bɛ min kan a y'a fɔ cogo min nansara san o de b'anw fɛ yan a bɛ diɲɛ yɔrɔ caman na u y'a ta tile ka bolili kan o bɛ taa bɛn 365 jours ma tile 300 ani tile 65 o 365 jours ni yan'a ka kɛ min ye Jawara recherche baw de kɛra waati t'an permettre k'an da don o bɛɛ la yanni Isa yɛrɛ ka bangeli cɛ ni san 100 sigiyɔrɔma 45 ye recherche kɛra san jate nana kɛ latɛnw fɛ yen u ye recherche baw de kɛ chez les Romains Romains de ye baasuba ninnu kɛ u ka masakɛ dɔw bɛ yen Julien ye baaraba kɛ empereur don pour que ka waati ka se ka établi waati ka se ka don a ka maîtriser mais astronome de tun b'a bolo dolodɔnnaw de tun b'a bolo ka bɔ Égypte jamana kan a y'a yɛrɛ servi ni minnu ye k'u diyagoya k'u bila baara la ale nana kɛ 10 mois ye kalo 10 ale ka recherche danna 10 mois na donc mɔgɔ wɛrɛ nana ale fana kɔfɛ ko Julius Petit Julius o fana ye empereur ye min fana nana ale kɔfɛ o fana ye recherche kɛ fo ka taa lase 12 mois na kalo 12 kana gun i n'a fɔ Alikuranɛ y'a fɔ cogo min kalo hakɛ ye kalo 12 ye o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ nana min tɔgɔ ko le père Grégory ale ye arménien de ye mon père karamɔgɔ de don parce que Romain ninnu kɛlen ka mɔgɔ ninnu coloniser église de tun bɛ mara kɛ quoi an balima chrétien bonya bɛ kɛnɛ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye k'a lamɛn nin waati in donc o tuma le père Grégory ale nana baaraba kɛ o ye église romaine o ye mon père 13nan le 13e pape de l'église romaine calendrier b'an bolo bi ale de sera k'a baara tɔ bɛɛ dafa k'a bila sen kan en 1582 donc o de kalo 12 filɛ an bolo voilà janvier décembre janvier kana bila mois de décembre la mais o romain ka waati la o ye baara kɛ waati min a bɛ ordre la an bolo cogo min na a tun tɛ ten quoi donc minnu tɔgɔ fɔra u bɛɛ ye baarabaw de kɛ donc Petit Dionysios ale tun ye empereur ba ye o ye cɛsiribaw k'a la fo kana bila Grigori la calendrier yɛrɛ tɔgɔ dara ko calendrier grégorien Grigori tɛ dɔwɛrɛ dɛ ça c'est un père mon père de do min ni mon père karamɔgɔ do église 13nan o fondateur do église romaine donc ale y'a bila kalo 12 in kalo dɔ ye 30 ye dɔ ye 31 ye o kɛra depuis 16e siècle la donc dɔw sɔnna a ma dɔw ma sɔn a ma a kalo fɔlɔ u ye recherche fɔlɔ min kɛ u ye waati fɔlɔ min sɔrɔ an t'a fɔ kalo u ye waati fɔlɔ min sɔrɔ u y'o tɔgɔ da ko kalo o kalo in fo tɔgɔ dɔ ka d'a la a bɛ dɔn ni min ye o recherche mana kɛ tɔgɔ de bɛ d'a la recherche scientifique u bɛ tɔgɔ dɔ d'a la donc janvier an ko yana yɛrɛ janvier bɔra mun min na Janus Janus ye mun ye Romain ninnu ka waati la u ye mɔgɔ minnu mara batofɛnw tun b'u bolo i n'a fɔ diɲɛ yɔrɔ caman na batofɛn bɛ mɔgɔw bolo donc n'u ye recherche nana kɛ recherche in ka se ka dɔn an bɛ tɔgɔ jumɛn d'a la i ko n'i ye document ta ordinateur kan ko i ye tɔgɔ jumɛn d'a ma ko tɛ wa donc u y'a tɔgɔ da ko Dondaw Albawabat Ilahul Albawabat Dondaw daw bɛɛ lajɛlen tigi Ala toutes les portes de la terre au ciel sankolo dugukolo anw fana ka dugu wo da o da b'a la n'o bɛ sin adamaden ma hɛrɛ la hɛrɛ tana la o da ninnu kɔlɔsibaga an ka nin waati in tɔgɔ da o la est-ce que tu comprends bien o de ye janvier donc u y'a tɔgɔ da Janus voilà donc o ye san kalo fɔlɔ ye o tuma u ka batofɛn bɛ ni waatiw kɔlɔsibaga don u ye tɔgɔ da o la mais waati in yɛrɛ tɛ Ala ye dɛ c'est le temps
kelen a filanan février donc an b'a fɔ ko février tubabukan tɛ tubabu ma recharge yɛrɛ kɛ nin na nin bɛɛ ye romains ka waati ye minnu ye recharge k'a la donc février bɔra febra donc febra bɛ jumɛn ko fɔ latinkan na ta ani tatihir purification san kalo filanan u y'o waati sɔrɔ u y'o tɔgɔ da ko purification sabu waati dɔ tun b'u bolo fana mɔgɔw tun bɛ taa u yɛrɛ ko k'u sanuya o waatiw la ka sarakaw bɔ donc u y'o tɔgɔ da o la donc kalo min bɛ gun o la u wele ko mars n t'a dɔn i bɛ ka faamu n y'a faamu donc naam n y'a faamu naam i b'a dɔn nin ye walanda fɛrɛlen de ye naam ka télé yɛrɛ baara ye waati la ko kosɛbɛ ka kuma yɛrɛ datugu ni min ye ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka lamɛn jɛkulu bila page min kɔnɔ sisan an bi a ye san laban ko kuma ka ca kutubakɛlaw ni lasilikɛlaw bolo silamɛw ka diinɛ ko kun kan nin ti an ka fɛti ye i n'a fɔ u b'a fɔ 31 décembre voilà ni sisan yali silamɛya jɔyɔrɔ ye mun ye 31 ko la walima silamɛ jɔyɔrɔ ye mun ye 31 ko la i y'a fɔ cogo min na waati la baaraw don an bɛ jɔ nin kan mais temps bɛna sɔrɔ k'a ɲɛfɔ o de ye biti yɛrɛ ye 31 ko kuma décembre de filɛ nin ye le 25 décembre décembre yɛrɛ kɔrɔ de ye ko san kalo 10 kɔrɔ de ye fɛ san kalo 10 donc mon père ka recherche y'a yira Nabila Isa bangera un 25 décembre san kalo 10 tile 25 kuma jugu de b'o kɔnɔ nin cogo la tan décembre kɔrɔ ye san kalo 10 a bɔra mot jumɛn de la u fɛ yen nɔ desa en latin cela veut dire 10 décembre yɛrɛ tanna Allahu akbar ni boli tɔgɔ ya Allahu akbar Isa dun fana anw kan ka limaniya ko kira don hali n'a y'a sɔrɔ u yɛrɛ fɛ dɔw ma sɔn a ma k'a bangela nin na comme anw yɛrɛ fɛ kira ka mawulidi bɛɛ ma bɛn a dati kan mais bɛɛ bɛnna kalo kan u fana bɛɛ bɛnna kan ko Isa kɔni bangena ka bɛn waati ma a bɛ bɛn décembre ma san kalo 10 donc an bɛ ala waleɲuman dɔn o la donc e min ye silamɛ ye ni i ka hakilina ye jumɛn ye waati dɔrɔn de don an ka carte d'identité kan waati de b'a kan an ka wolosɛbɛnw kan wagati de b'a kan donc kan y'i yɛrɛ bila problème fu kɔnɔ ce n'est que le temps donc ni u y'i invité dumunikɛ min dagalen don n'u ye sɛ di ma a dun n'u ye saga di ma a dun nka ni fɛn wɛrɛ dili ma i ka diinɛ tɛ min fɛ i b'o to yen ala kɛra ni yahudaw sigira Madina o u tun b'a invité a bɛ taa o an yɛrɛ bɛ se ka a labɛn an yɛrɛ ye an tɛ mɔgɔ t'an invité an yɛrɛ dama bɛ se ka ɲɔgɔn invité a la an minnu ye silamɛw ye o bɛ bɛn voilà sisan faamuyali dɔ de bɛ anw jɛ anw ka limaniya jumɛn k'an limaniyalen bɛ kira bɛɛ lajɛlen ma an limaniyalen bɛ kira bɛɛ ma o tuma Nabila Isa ye o ciden ninnu dɔ ye ni mɔgɔ min ye dumuni dɔ dilan i ka so k'i ka denbaya invité a ka boisson min aw ka sogo ɲimi ko Nabila Isa ka bangeli don dɔ ye nin ye i ye baara ɲuman de kɛ alhamdulillah bon o faamubaliya in o de kɛlen bɛ ka caman bila degun kɔnɔ k'a sɔrɔ dalilu kelen t'u bolo u bɛ taa fɛn dɔ jagoya kɛ fɛn dɔ an yɛrɛ ye kalan kɛ waati min yan'an ka sanfɛ kalanbaw sɔrɔ an yɛrɛ tun b'a fɔ k'a man ɲi mais dalilu tun tɛ yen fɛn dɔ tun bɛ copier ka coller fɛn dɔ bɛ copier ka coller donc décembre kɔrɔ dɔrɔn ko san kalo 10 mais ni mɔgɔ wɛrɛ min taara haramu wɛrɛ kɛ fɛn fɛn haramu ye silamɛ kan hali ni 31 tɛ o ye haramu ye kan ka kɔrɔ donc 31 janvier o bɛ taa bɛn a ka bangeli tile 7 ma ko an ka mawulidi bɛ kɛ cogo min donc ni Isa ko don o ye fɛn dagalen alisilamɛ ye ala k'an bɛn sababa ma ala k'an ka laɲiniw sabati imam k'i fo k'i waleɲuman dɔn waati yɛrɛ n'a cogo kama kuma kuncɛ kuma la foli kan na ka se lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah an bɛ foli kɛ Allahu ta'ala ka barika da baara min kɛra ala k'a kɛ ikhlasu baara ye sababa minnu bɔra kɔnɔ o bɔra Allahu ta'ala yɔrɔ n'a sɔrɔ fili bɔra bɔra an ka dɔnni dɔgɔya yɔrɔ komi fɛn minnu labɛnna a bɛɛ ma se ka lase ni ala ye waati wɛrɛ yira o kuma tɔw bɛna lase an bɛ sherifukɛ fo Mali conseil islamique ma ɲɛma ansɔrɔw ɲɛjɛ yɔrɔ a Seyid Sherif Mamadani Hajara ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ale ye mɔgɔ ye rajulun sabaka aqluhu zamanuhu maa min don a ka pensée a ka miirili o bɛ avancer la a tile mɔgɔw ɲɛ Alexandre le Grand ko ten ko waylun li rajulin sabaka aqluhu zamanuhu ni mɔgɔ min ka pensée ka miirili a bɛ ɲɛfɛ ka tɛmɛ i tile mɔgɔw kan ko problème b'i bolo dɛ
donc an bɛ dugawu k'a ye ala k'a mɛn an ɲɛfɛ an bɛ Abu Jafar Jabate an b'a fɔ kosɛbɛ ka barika da ka Buguni ansaru bɛɛ fo ka Buguni misiri Medine Juma misiri musow fo Fatama Zahra tɔ mɔgɔw bɛ yen m'u bɛɛ lajɛlen fo ni Buguni ka bɛɛ lajɛlen yarabi an bɛ dugawu kɛ jamana ala ka basigi don jamana kɔnɔ an bɛ aw yɛrɛw fo a ka cɛsiri la ani aw ka kunbɛ ko ɲuman na hada wa salli ala nabi sallim alhamdulillahi rabbil alamin an baden tɛbɛ siri fila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ka da waati yɛrɛ ni a cogo kan ni ye walanda fɛrɛlen ye walanda min mago bɛ walawalali caman na ka da waati yɛrɛ ni a cogo kan an bɛ kuntala surunya kɛ yan an b'a fɔ an ka imam ma imam Sidiki Jalo ni ale ye Buguni Medine Juma misiriba alimami ye au conseil islamique diinɛ ko kalifalen bɛ maa min na bi au conseil tɔgɔ la Buguni Medine kɔnɔ walima Buguni yɛrɛ kɔnɔ o de ye ni imam ba in ye Sidiki Jalo an b'a fɔ a y'a bɔ dɔnni min na ala ka dɔnni ba farikolo min y'a di ala kana a jeni ala k'a kɛ nafa ye ka sini n'aw bɛɛ lajɛlen ma shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ inshallah jazakumullahu khair Jawara